Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maa minnu sagolen don Malaki ka bɔlɔlɔw sanfɛla la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la. Sumeilu Bubeyi Mayiga ale tun ye an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ ye kunu a yirala k'a fɔ ko ale kɔni fatura. Ayiwa an balimaw Sumeilu Bubeyi Mayiga ale tun ye maa ye min dɔnnen don kosɛbɛ Mali politique kɛnɛ kɔni kan. Ayiwa o senfɛ a ye baara caman kɛ Mali kɔnɔ wa a kɛra ɲɛmɔgɔ caman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya service secret mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ a kɛr'o ye o tɛmɛnen ka bɔ yen ministre des affaires a kɛr'o fana ye ani min yɛrɛ ye kuluba présidence secrétaire ye ko a kɛr'o fana ye nka bi an bɛ ka kuma a ka min kan o de ye a ka premier ministre ya. Sumeilu Bubeyi Mayiga ale kɛra premier ministre ye Mali kɔnɔ san 2017 kɔnɔna la décembre kalo la ka tuma min na min ye Ibrahim Boubacar Keita ale tun bɛ fangatigiya la. Ayiwa k'a daminɛ o don ma fo ka taa bila san 2019 na ko caman kɛra sabula san 2019 na Sumeilu Bubeyi Mayiga ale démissionnera ka bɔ premier ministre ya la. Ayiwa Sumeilu Bubeyi Mayiga ko ale ye baara caman kɔni kɛ a ka premier ministre ya kɔnɔna la wa gɛrɛntɛ caman fana y'a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ani diinɛtigiw ka kɛlɛ kan na. Ayiwa a yirala k'a fɔ Sumeilu Bubeyi Mayiga ale kɔni ni diinɛtigiw kun cɛla kun ma nɔgɔ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mahamudu Diko a wagati la ale kun ye Haut Conseil kɔni ɲɛmɔgɔ ye n'o kun ye silamɛw ka kuntigi ye. Ayiwa o tɛmɛnen ka fɔ min ye Ɲɔrɔ Serifukɛ ye a yirala k'a fɔ ko a n'o fana kɔni kun bilara ɲɔgɔn na kuma dɔw senfɛ. Ayiwa san dɔw kɔnɔna la ka Bubeyi kɔni to premier ministre ya la baara dɔw kɔni kɛra Segu mara la o baara in na ko ka yɛlɛma don kalanw kɛcogoya la ni o kɛra atelier ye atelier min kɔnɔna la k'u bɛna cɛ ni musoya kuma k'u bɛna don kalanyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya k'u ka kɛ denmisɛnninw kunna. Ayiwa o kuma in kɔni fɔlen ye min ye Mahamudu Diko ye ni ale tulo dara o kuma kan ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko o tɛ an danbe ye sabula n'o o kɛra an ka kalanyɔrɔ la ko o bɛ na ni tiɲɛni kosɛbɛ ko ka lase an ka denmisɛnninw ma. Ayiwa o senfɛ ni silamɛ ɲɛmɔgɔba fila ninnu olu wulila k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛlɛ kɛ walasa nin baara in ninnu bɛ se ka jɔ sira la ko sabula ko min ye cɛnimusoya kɔni kalanni ye ko kuma in tɛna dan o dɔrɔn ma ko wɛrɛ bɛ baara in jukɔrɔ o de ye k'a fɔ ko cɛ bɛ se ka kɛ muso ye muso bɛ se ka kɛ cɛ ye ko o bɛna daminɛ an ka jamana kɔnɔ ko nin kun ye o baara ɲɛbila de ye o de la ko olu kɔni wulila ko ka fɛɛrɛ minɛ nin baara in kɔni na. Ayiwa o wagati min ye maa minnu kɔni ye nin baara in sigi sen kan olu y'a yira k'a fɔ ko o tun tɛ olu ka laɲini ye nka o bɛɛ n'a ta a yirala k'a fɔ ko ka nin baara ninnu kɔni jɔ o baara ninnu jɔra. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen ka daminɛ san 2018 kɔnɔna la fo ka taa bila san 2019 kɔnɔna la min ye lakanabaliya ye o kɔni cayara kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali camancɛya fan fɛ maa caman bɛ yen nɔ olu bɔnna nin na an ka finitigiw yɛrɛ fanfɛla la maa caman bɛ yen nɔ olu fana fatura. Ayiwa min yɛrɛ ye Mahamudu Diko ye ale ni Buyi Ayidara olu y'a yira k'a fɔ ko ni gɛlɛya in bɛɛ ye Sumeilu Bubeyi kɔni de nɔ ye ko ka sababu kɛ mauvaise gouvernance ye ani ko min ye an ka finitigiw ye ko minɛn ɲɛnama ma san ka d'u ma ko a wariw kɔni ŋanamuna. O senfɛ fitina caman kɔni nana a waleya la fo maaw ye bɔka caman kɔni kɛ. Ayiwa an b'a yira k'a fɔ fana ko min ye Mahamudu Diko ale ni Buyi Ayidara ye ko u ye mɔgɔw wele ɲɔgɔn ye ba dɔ la le 10 février 2019 ni an b'a fɔ an ka kan na février kalo tile 10 san 2019 kɔnɔna la ko ka taa duwawu don kɛ Mali ye ka sababu kɛ gɛlɛya caman kɔni tun bɛ Mali la wagati. Ayiwa ko o gɛlɛya ninnu na ko a caman ye mauvaise gouvernance ye n'o ye marakojugu ye wa ko o nɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko o ye Bubeyi Mayiga kɔni nɔ ye. Ayiwa o kɛlen kan u ye kuma caman kɔni fɔ min yɛrɛ ye Buyi ka lasigiden min nana kuma a tɔgɔya la ale y'a yira k'a fɔ ko Buyi ko min ye Ibrahim Boubacar Keita ye ko a ka Sumeilu Bubeyi kɔni bɔ premier ministre ya la ko sabula ko gɛlɛya fɛn fɛn bɛ Mali la ko a caman fanba ye ale de nɔ ye ko sabula min yɛrɛ ye an ka finitigiw ye k'u ka kɛlɛkɛminɛnw o wariw kɔni ŋanamuna ko an bɛ wagati min na ko bi ko ɲɛma sɔrɔ o la wa Sumeilu Bubeyi Mayiga ale yɛrɛ kɔni kuma o la o wagati ale tora min ye Mali premier ministre ya ale kɔni tor'o la fo ka se wagati dɔ kɔni ma. O bɛɛ n'a ta min yɛrɛ ye nin diinɛ ɲɛmɔgɔw ye u ye bɔli wɛrɛ kɛ o kɔfɛ u ka bɔli laban o kɔni kɛra avril kalo tile 5 san 2019 kɔnɔna la bɔli min na n'u y'a yira k'a fɔ ni Sumeilu Bubeyi Mayiga ma bɔ ministeriya la ko u bɛna ko wɛrɛw bɔrɔ da walasa IBK ale ni Sumeilu Bubeyi u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ fanga la cogoya min na. Ayiwa o senfɛ Sumeilu Bubeyi Mayiga ale kɔni nana k'a ka démission papier kɔni di ka yira k'a fɔ ko ale bɔra ministeriya kɔni na. Ayiwa an bɛ wagati min na ko bi Sumeilu Bubeyi Mayiga ale kɔni fatura wa a bɔra ministeriya la kabini san 2019 wagati
o tɛmɛnen ka bɔ yen min yɛrɛ kɛra fanga dafiri min taara ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keita ma o kɔnɔna la ale kɔni nɔ minɛra ko ka sababu kɛ a ye ŋanamu caman kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye finitigiw ka minɛnw kɔni sanyɔrɔ ye ko o caman kɔni ŋanamuna ko a nɔ kɔni b'o la o de hukumu na ni makofɔlen ale kɔni tun bɛ kaso la fo ka na se a ka saya kɔni ma ayiwa ni ne tun ye dakunya kunkurun ye k'a lasaw ma Soumeyi Boubèye ale ye wagati minnu kɛ primature la k'a to premier ministre la ani gɛrɛntɛ min kɔni kɛra ani diinɛ ɲɛmɔgɔw fana cɛ ni tun ye bakuruba ye k'o ɲɛfɔw ye walasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ nin ko ninnu na ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi maana ye k'a fɔ aw ye aw k'an bɛn